Foli Anthony Amadi an filɛli kɛ jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ maa minnu sɔgɔlen don Jani.ml FM na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen bi ye juma ye Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman yira alisilamɛden bɛɛ lajɛlen na Ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka tagabagaw la Ala ka yafa k'u ma an minnu yɛrɛ fana bɛ yan nɔ Ala k'an y'a k'an ta d'u ma kɔnɔ bi an sigira Jani ka musoya gindo ayiwa an bɛna baro duman dɔ kɛ bi ni Ala ni kira jɛna n'a ye a faamuyaliko ɲuman Ala ka di an filɛli jama bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada na Ibrahima ale bɛ n bolo kɔrɔ yan nɔ Dumiya ka se Lela Bicibali ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna fo ka se maramuso ma Mayini Jugude Madame Tarawele an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ayiwa bi k'an bɛna kuma an ka denmisɛnninw de kan ani an ka muso furulen minnu bɛ furuso kɔnɔna na u ka denw ka mara kɛcogoya an bɛ fɛ ka kuma o kan bi n'an y'a ta k'a lajɛ bi mara tiɲɛnen don kosɛbɛ i b'a sɔrɔ an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ u tɛ fa kan mɛn u tɛ ba kan mɛn i b'a sɔrɔ éducation ɲuman a bɛ ka d'u ma so kɔnɔ mais n'u bɔra u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min ni sokɔnɔ ta tɛ kelen ye o den sugu a marali a ka gɛlɛn dɔɔnin mais ayiwa hakili de kɔni b'a dafa anw minnu ye denmansaw ye anw de kan ka hakili to denmisɛnninw na kosɛbɛ i b'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen nɔ i tɛ bɔ a kalama denmisɛnninw ka côté la i sigiɲɔgɔn de bɛ se k'a f'i ye ou bien kɛnɛmamɔgɔ dɔ de bɛ se ka bɔ a b'a f'i ɲɛna ko k'i den karimasina a bɛ ka nin kɛ kɛnɛma mais i b'a sɔrɔ anw denmansaw filɛ nin ye an tɛ fɛ an den jugujugu ka fɔ an ɲɛna an tɛ fɛ k'o mɛn an tulo yɛrɛ la an b'a dɔw kɛ kɛlɛ ye an b'a fɔ i bɛ ka jugungalo ta i bɛ k'a da an den na alors que o tɛ muso mana kɛ togo togo n'a fɔra k'i den bɛ ka nin kɛ i b'i sigi i bɛ jateminɛ caman kɛ i b'a boli a den fasuguya kan mais ni Ala sɔnna a ma a kɔnɔ k'o ye min ye an bɛna tila k'an da don a la an bɛ walawalali kɛ maaw ye u b'a faamuya kɛcogoya faamuya ɲuman min na Ibrahima ani sɔgɔma basi tɛ yen nɔ Allah c'est bien o ɲɛna Ibrahima folikan jumɛn b'i bolo k'a lase maaw tulo kan d'accord me foli kɛ maliyɛnden bɛɛ kosɛbɛ ani lamɛnbagaw bɛɛ minnu b'an lamɛn jamana kɔnɔ kosɛbɛ ani minnu b'an lamɛn jamana kɔ kan n ka foli b'u bɛɛ ye kosɛbɛ n ka foli bɛ yan yɔrɔtigi yɛrɛ n'o ye Kasim Tarawele siga t'a la n ka foli b'ale ye k'an b'a fo denmisɛnnin ani maakɔrɔba n ka foli b'u bɛɛ ye kosɛbɛ baasi t'i la samɔgɔmuso baasi tɛ yen baasi tɛ yen Allah c'est bien folikan jumɛn an n'an ka dabakurunin bɛ yala la o yana folikan jumɛn b'e bolo n ka foli bɛ Jani filɛbaga bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ n ka foli bɛ e yɛrɛ ye ani an ka invité kosɛbɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko nin kalo in fana ye an ka finitigiw ta ye kosɛbɛ donc an ka foli belebeleba b'u ye nin yɔrɔ la halisa ko Ala ka lakana sinsin kosɛbɛ halisa Ala ka na nin basigi jamana amina yarabi amina Lela kuma fana o ɲana Ibrahima ayiwa bi an bɛna don an ka jɛmukan kɔnɔna na i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ cogoya min na an ka kuma daminɛ na an bɛ kuma bi mara kan mara yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye ne bɛ fɛ an ka kuma o de kan mara yɛrɛ ye jumɛn ye d'accord Mayini i ka question ɲa mɛn donc an bɛ kuma mara kan donc mara tɛ dɔwɛrɛ ye den ladonko ɲuman a ka se ka i yɛrɛ nafa denfa nafa ka se ka denba nafa ka famille nafa ka tila ka jamana yɛrɛ nafa kosɛbɛ donc mara ɲuman fɔlɔ o y'o ye kosɛbɛ donc n bɛ se ka mun fɔ an ka marakɛlaw ye n'o ye denba ani denfa n bɛ se ka mun f'u ɲɛna an ka hakili to denmisɛnninw na kosɛbɛ mara fanfɛla fɛ surtout denba yɛrɛ parce que n'i y'a jateminɛ denfa ka charge ka bon kosɛbɛ mais o t'a yira k'a fɔ ko denfa bɛ ba ka responsabilité kɔrɔ o ye tiɲɛ ye denfa bɛ mara kɛ mais denfa ka charge ka bon cogo min na donc je crois ba de bɛ kɛ so kɔnɔ ka caya kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye et puis n'i bɛ fɛ ka den mara denbaw ka den kanu b'u dusukun na kosɛbɛ mais m'a fɔ ko u kana den kanu dɛ parce que kuma don kuma n'a fɔcogo don tiɲɛ don parce que malien filɛ nin malien ka faamuyali cogo ka ca mɔgɔw ka faamuyali cogo tɛ kelen ye
effectivement parce que ka taa fɔ karisa de ka to ko kana denw kanu n'an ma denw kanu an bɛ mun kanu mais m'a fɔ ten dɛ laɲini t'o kan parce que pour que i ka se ka fɛn dɔ dresser i b'a diya bɔ i dusukun na fɔlɔ de n'i bɛ fɛ ka den yɛrɛ mara n'i bɛ fɛ ka den mara i mara b'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ kosɛbɛ donc n'i y'o bila kɛrɛfɛ m'a ɲini a ka ca Ala fɛ i den a bɛ don i sagona da fɛ donc a bɛ k'i sago ye k'i sago ye o ye tiɲɛ ye donc n bɛ se mun fɔ o ye siga tɛ nin kuma in na Ibrahima i b'a dɔn den kanu y'a ye muso bɛ den diya n ye da a nin kan kalo 9 ka tila ka n'o bange a kuma ka ca mais i b'a diya n ye i b'a bila kɛrɛfɛ o t'a yira k'a fɔ ko den in man di ye o den ka di ye effectivement den ka di diɲɛ bɛɛ ye a ka di muso ye cogo min na a ka di cɛ ye ten cogoya la mais an bɛ diya n ye in de da kɛrɛfɛ an bɛ an denw ka éducation an b'o de lajɛ fɔlɔ parce que denmisɛnninw y'an ka sini ɲɛsigiw de ye effectivement c'est n'i ça y'a mɛn den fitinin an ka sini ɲɛsigiw de don olu de bɛna kɛ don dɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye i bɛna ma faamuyali sɔrɔ la kuma in na kosɛbɛ Leila e hakilina ye jumɛn ye o kan kosɛbɛ tiɲɛ don o ye faso ye bɔlɔn kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ o ye tiɲɛ siga t'o la parce que olu de bɛ sokɔnɔna la ka caya u b'a lajɛ den ka mara i b'a fɔ i b'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogoya min na wa diyaɲɛ to u dusukun na ka den mara parce que an b'a ye misali i m'a mɛn k'i bɛ den ka mara fɔlɔ yɛrɛ jumɛn o ye foli o ye tiɲɛ n'i bɛ fɛn kɔni den ka lamara kosɛbɛ mɔgɔw ka jateminɛ ye foli in de o ye foli donc mais i t'a ye tuma dɔ la du yɛrɛ kɔnɔ i t'a sɔrɔ hali fa ni ba yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kuma dɛ e ni aw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn i t'a dɔn aw bɛna mara min don den na donc ne y'i ka kuma in faamuya ni baro ka di dɛ ne y'i ka kuma in faamuya sɔgɔmada fɛ n'i y'a mɛn muso yɛrɛ ka den yɛrɛ mara fɔlɔ o y'a sɔrɔ muso yɛrɛ maralen don kuma in laɲini bɛ yen de kan n'i y'a mɛn fa bɛ den mara o k'a sɔrɔ fa yɛrɛ maralen don donc mara in tɛ dɔwɛrɛ ye foli in yɛrɛ mara fɔlɔ ye ko kami b'a a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ tiɲɛ don siga t'a la tiɲɛ don a kuma ka ca tiɲɛ don hali t'a jate yɛrɛ den y'i fo a m'i fo a bɛ kɛ maloya yɛrɛ wa dunan dɔ yɛrɛ mana na aw fɛ yen o ka jugu n'a bɛɛ sɔgɔmada fɛ e den bɛ wuli dɔrɔn k'a ɲɛni ko dɔrɔn a bɛ tɛmɛ a ka dun kosɛbɛ e yɛrɛ i t'a dɔn k'i den bɛ kojugu kɛ fo ni a bɔra kare kɔnɔna la tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ hali nin e to o tɛ kɛ e fɛ yen tiɲɛ don mais n'a bɔra kare kɔnɔna la a t'o bɛɛ dege kare kɔnɔna la a b'a dege a bɛ tugu nɔfɛ a bɛ nin dɔ bɛ don sa a bɛna fɔ karisa i den ye nin fɔ e yɛrɛ i tɛ da la parce que i m'a dege o la i tɛ da la mais a bɛ se ka kɛ ani minnu bɛ ka fréquentation minnu b'a la kare kɔnɔ a bɛ k'olu jogo kolon ta tiɲɛ don o bɛɛ bɛ mara o kɔnɔna la bon n'an taara ekɔliso fana ta fanfɛla la den ka mara bi bi in na a ma nɔgɔn an ko mɛn kuma ekɔliso ta yɔrɔ la a ma nɔgɔn parce que mansa dɔw de kɔnɔ kelen don ka u bɛ wuli ka kɛ kɛlɛ ye ko mina mɛtiri bɛ den bugɔ ko mina ko mɛtiri bɛ den bugɔ tiɲɛ don alors que den dun bugɔli professeur tɛ se k'a fɔ ko a bɛ den bugɔ a yɛrɛ ma ten tɔ den bɛ fɛn dɔ de kɛ
n'a b'a bugɔli ye jumɛn ye bugɔli bɛɛ bɛ mara kɔnɔna de la e den tɛ taa ekɔli la e tɛ tugu i den kɔ ka taa ekɔli la ou bien i b'a dɔn Lila i ka nin kuma in yɔrɔ la n tun bɛna se nin question in ma min ye i bɛ k'a fɔ ekɔliso yɛrɛ yɔrɔ ta i b'a sɔrɔ denmansa caman bɛ yen nɔ tiɲɛ don bien vrai que i ye mara damadɔni fɔ mais mara naaninan o bɛ sɔrɔ furuso yɛrɛ kɔnɔna na an tɛ se ka an pan ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ mais i b'a dɔn mara ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔ i n'a fɔ aw da bɛ ka se a ma cogoya min na mais ekɔliso in ta i b'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka den lamara ka sɔrɔ a ma kɛ bugɔli o kumakan dɔrɔn bɛ se ka den lamara i n'a fɔ ɲɛkun bɛ se ka den lamara cogoya min na mais den tɛ mara ni cili ye i b'a dɔn ni cili yɛrɛ jora a fari la a tɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye tuguni min y'a bangebaa yɛrɛ ye fɔlɔ a t'i i bila mɔgɔ ɲɛnamaya place la quoi en un mot donc an bɛna se ekɔliso in ma mun na i b'a dɔn ni fa dɛsɛra den na ba dɛsɛra den na i b'a sɔrɔ ekɔliso b'a mara mun na den dɔw yɛrɛ bɛ siran ekɔli maître ɲɛ ka tɛmɛ u fa n'u ba kan hali n'a sɔrɔ k'an ka leçon réciter san mais u bɛ ba b'a f'u ye fa b'a f'u ye u tɛ siran o ɲɛ dɛ mais ekɔli maître dɔrɔn tɔgɔ fɔ u bɛ wuli dɔrɔn u bɛ ka leçon ta u b'a don u kun na i n'a fɔ ko ayi ne bɛ ka mɔgɔ min kɔ o la a bɛ se k'i y'a caman ye i taara i dɔgɔninw bila i kɔrɔmuso denw i kɔrɔkɛ denw n'a y'a sɔrɔ olu kɛra cogoya min na u ka ekɔliso kɔnɔna na mara fanfɛla la quoi. n y'a caman ye Mayini n y'a caman ye wa dɔ kɛra ne yɛrɛ fana la. I yɛrɛ awɔ e yɛrɛ muso awɔ parce que an ka ekɔliso la tiɲɛ yɛrɛ la i bɔra k'a fɔ cogoya min na professeur damadɔ tun bɛ yen nɔ u t'a t'u ka nɔ dɛ n'u ko o kelen don dɛ e bɛ ban fɛn dɔ ma so mais ni e nana ekɔli la i b'o bila pewu i b'o bila kilasi kɔnɔ fo k'a ɲɛ parce que professeur ye mɔgɔ ye ale fana b'a ka éducation de don denmisɛnnin na donc ni a ko i ma k'i ka min kɛ i kan k'o de kɛ bon n y'a mɔgɔ fana ye min na o ye n terimuso dɔ dɔgɔnin ye ale tun bɛ taga a dɔgɔnin bila ekɔliso la ale tun bɛ taa dɔgɔnin bila ekɔliso la diɲɛ don o don mais a nana dɔgɔnin ka fréquentation parce que ani minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu le nana don fɛn na chômage la dɔɔni don o don u b'a fɔ k'u bɛ taa ekɔli la mais don n t'a fɔ k'u b'a kɛ don o don dɛ mais kuma dɔw la u bɛ chômeli kɛ bon u ka chômeli wagati de nana caya sisan nɔ ka tɛmɛ n'u ka taali kan sokɔnɔmɔgɔw t'a kalama mais kuma bɛɛ i b'a ye midi fɛ u bɛ na u b'a fɔ ko olu bɛ parce que u bɛ ekɔli jigin wagati jateminɛ ekɔli jigin wagati jateminɛ u b'a fɔ ko olu ka professeurs bila kuma dɔw la wulafɛ kalan u b'a fɔ ko o professeur man kɛnɛ u tɛ taa donc sisan nɔ a bɛna dɔn min na sisan parce que olu tun tɛ suivi parce que ne ko ne bɛ jigin olu la dɔɔni parce que suivi ba fana tun tɛ olu ni denmisɛnnin dɔgɔnin fana fanfɛ voilà donc a nana dɔn den ka bulletin de fanfɛla la parce que absence bɛ sɛbɛn a mana kɛ cogo o cogo bulletin na a bɛ dɔn donc bulletin de nalen so kɔnɔ sisan nɔ bɔ kɛra a kalama u b'a sɔrɔ k'a ɲɛɲini o la bɔ kɛra a kalama o la ko a bɛ chômage kɛ o b'a sɔrɔ c'est trop tard don o don i ye fɛn min kan ka na so kɔnɔ Ibrahima don o don ni den donna n'a bɔra ekɔli la la première des choses e kan ka contrôle fɔlɔ jumɛn kɛ i b'a ka cahier de minɛ fɔlɔ u bɔra ka leçon min kɛ mais ni e m'o si kɛ f'e ye den to a yɛrɛ ma ten tɔ composition bɛ kɛ ou bien trimestre bɛ kɛ e t'a dɔn yɛrɛ mun parce que des fois i kana kɛ den ka éducation la kosɛbɛ parce que i chargé len don i kana tile yen nɔ so n'a kɛra togo moins des choses den na so sufɛ den ka cahier lajɛ a ɲininka mun ni mun bɛ yen kelen maître ye mun d'aw ma maître ye mun d'i ma ka na donc a kɛra togo togo den bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna même si hali ni den ye kuma tigiw tɛ e de y'a wolo n'a ka kuma fɔcogo n'a jɛngɛnna e de b'a dɔn i b'a dɔn n'a bɛ nkalon yɛrɛ tigɛ i b'a dɔn directement donc i bɛna mun ko la moi je vais solution de ɲini pour que ka se ka permission ta baarakɛyɔrɔ la ou bien ka so parce que i occupera togo togo i den ka fɛn kɔni i man ka occuper i den ma kɔni den ka éducation yɛrɛ voilà ne fa occupation bonyalen den ma kosɛbɛ est ce que den ka avenir ka d'a ye voilà question bɛ yen
dinga vina même si ali na so be baragero la ga directeur ni a fa nan tran dinga ko la ga directeur te kuma ate kuma parce que beba do demsen ko du c'est bien ali DG ni a fo DG tran dinga ko la ti fenfo tiendo tu vois mais ni ga occupation dara bunya faut ka pli était dinga fin contrôler c'est là veut dire ni dinga mo sugo era la nyinu en tout cas era la nyini mais même fo ba fene ka côté là généralement il beta soro nyani fa na ka bo baragero la ba chama me bi deme na ka bo baragero la u mo fo te dinga fa na juste sigile me ka télé drone la be téléphone digi le téléphone digi ni dere na mama ni clé u plota agilité ile barale agili be femere ka voilà agili be télé ka bon maintenant c'est ça fami karsa ya segi be mi beta soro dinga segi ra no ko lembare do wala ti sega la je ne ane ga se shaki ma den re folo dere wala beta soro dinga ra no ko lembare do faut mettre do bi dingi ko ta soki baki ko c'est très bien joué donc yana ka tase fama chauffeur la fait ba rebe ben négliger en tout cas ba ma ko foito la donc éducation mena dinga kalangona to gori wala aga gele atise kana bo ya fo palma musa foto gomna et ni maîtrise ba demboko jar iba e somo be intervenir ala tiendo bon maintenant ni era foto gomna bolti fembeke nyakun o be fendo banga soro bolite tiendo na o e bi cléri sinon follow clé là maîtrise be doni tilidi awo maîtrise be tili ke metili mi fana de doita ke ka damateme ouais c'est problème chaman soro la ni tili na kolso fa fela awo si bon no yo fo menana inconvénient après menana no fene explication ko dima no follow maîtrise e demi maîtrise doni tili parce que bébé gain bunda flari tumi awo bébé bunda fla donné ikme sira bolle mete sira maîtrise re yo voilà tu vois bon monsieur ka fone re demsene mais en bora do kalama doni parce que oui exemple flo ne re monsieur do mi ko monsieur Traoré 7h30 ko rimati monsieur kuntere mati monsieur re kuno ala ga nyina la sa bana paix sona oui allez depuis 7h30 an langa draka mamu ibi buleta amita tetemo bon puis faire ni na nyon soro classe d'aglena problème do tiens la ali to mano ka kan ale nyakuma na siranyere busa awore do e beni i bugo e avodi giembere do c'est très bien dit imaya bon maintenant oui broli côté fanfala mais en floram na sambi po tiens la mettre fene ka brol do be exagérer no to ko jugo exagérer no parce que mettre do tara kin ba kono quoi voilà arakin ba kono be soro musukunda parce que en vrai de nga tien fa mettre do be no bi ou te maîtrise ya sega tu vas maintenant drogue maîtrise ka soro ta mérite be do ala tenoro ti parce que beta soro maîtrise do be anyabe musumando la ye musumane kono askile me ka ma kono donc tile munna kan ka kai ba exagérer ko jugu ka so atika boko fuka tika boko retardé abega boko no warakin de ko o fana manga ke donc au yoro kama pli bol bi se ka éviter au côté fanfala fait tu vois sinon quant à moi ne reniya bi bol balia ori bi irrigation tien parce que voilà exemple atega jetemine même si 600 ne e dembora kata kare kono doga es katimina wa amne ga t-shirt kili ka t-shirt fla shoreta na una to biska timna ga doga te kono awo fuga faga te kono mais muni a che ebe ne be dembo sa ebe ta fugo demi bebulu comme on a si dembo bon odi ba do Ibrahima e waro nini nana ni problem ba do de anga society kono nana fole na fi biga foko bugunda flying tanto iba soro ni atara demsen kama al irenye ku do yer metri do yer bi yeki to no afen kama ube do yer babitanu ube do fa o tegere mne kataka nai o sola ka foko ndin karma senani de serala mais metri do foko ni de serala ante de sala ube ba soro directeur era foko ni te de sala
a minɛna min bolo i b'a sɔrɔ dɔw bɛ pied au mur de kɛ la personne i b'a ye au fur et à mesure o bɛ da i kan kɛ i b'a ye e yɛrɛ fana bɛ dɔ bɔ jogo min b'e la i b'i jogo jugu in i b'a bila kɛrɛfɛ mais i da sera yɔrɔ min ma sisan nɔ k'a fɔ ko den bɛ bɛɛ bolo i b'a dɔn o ka teli ka sɔrɔ an balakaw ka côté de la très bien i b'a sɔrɔ sisan ne bɛ e den minɛ a bɛ ko dɔ kɛ ne bɛ vraiment den minɛ k'a can kɛnɛma est ce que e kan ka nin kɛ i b'a ye den ni kasi bɛ don mais a bɛ taa fɛn wɛrɛ de fɔ ale ye min k'a t'o fɔ de a b'o cacher quoi donc depuis o yɔrɔ la i b'a dɔn ko den ye kalabanci de ye fɔlɔ a ye kalabanciya dege a ye nkalontigɛ de ye a bɛ taa fɔ i b'a dɔn mama Ibrahima ye bɔgɔ dɔ den de kama koyi ne n'o tun bɛ siɲɛ t'a la ne sɔrɔ o tigi la i y'a ye donc ni e taara fɔ e den taara o fɔ sisan au lieu que e k'a ɲini k'a faamu e t'o kɛ dɛ e bɛ na de i b'i cɛ siri ne kama munna i bɛ n den bugɔ munna den t'i yɛrɛ bolo wa donc i b'a ye o mun nana caya bɛɛ bana mara ma kɛnɛma hali b'i den ye sisan nɔ cigarette b'a bolo wallahi billahi i bɛ tɛmɛ la i n'a fɔ comme si rien n'était e b'a kɛ i ko ɲɛ t'a la parce que n'i taara min fɔ a fa n'a ba ɲɛna u b'i kunbɛn ni min ye yɔrɔ sisan muso bɛɛ sera a cɛ la effectivement muso bɛɛ sera a cɛ la n'i taara fɔ ko karisa ne ɲɛ bɛ e den na a bɛ ka cigarette min kɛnɛma ou bien ne ɲɛ bɛ e den na a bɛ ka musomanin dɔ darage tantɔ wallahi a ba b'a fɔ ko mun bɛ yanni k'i jɔrɔ ne den ta la i yɛrɛ ta tiɲɛnen t'i bolo très bien mais est-ce que c'est normal voilà kuma bɛ yen maa ɲini bɛna kuma ile fina bi an bɛ Mali de kɔnɔ dɛ wallahi éducation tɛ se ka kɛ Mali la Mali tɛ se ka éducation zéro a tɛ se ka avancer a tɛ se ka améliorer wallahi cogo di maa ɲini o don ko plateau a n y'a f'i ye n ko n'i bɛ ne lamɛn i bɛ ko caman mɛn i bɛ ko caman dɔn tiɲɛ i y'a fɔ parce que an tɛ mɔgɔ sigilen an bɛ yala turu mɔgɔ min bɛ yala a bɛ tigi bɛ ko dɔn c'est très bien maa ɲini n bɛ segin a kan tuguni éducation Mali la a tɛ se ka avancer cogo di maa ɲini fɛn kelen bɛ bi a tant que n'an m'o dabila éducation tɛ se ka taa o ye jumɛn ye un fɔlɔ Malien ye démocratie faamu trop ayiwa fo k'a dépasser parce que je crois o yɛrɛ ɲuman na démocratie ye jamana tiɲɛ ne tɛ baden dɔn démocratie la parce que n'i ko ka démocratie fɔ sisan caman b'a fɔ caman b'i ta fɔ i t'a sɔrɔ a si ni si ta tɛ kɛ kelen tiɲɛ don tu vois mais an kɔni bɛ mun dɔn dictature fanga n kɔni m'o dɔn dictature bɛ maa caman b'o dɔn c'est très bien pour que éducation ka na Mali kɔnɔ fo dictature de ka kɛ fanga k'i den minɛ k'a ci e yɛrɛ den mana kasi ka na don e kama e yɛrɛ b'a minɛ k'a ci ka dɔ fara a kan et puis encore fɛnɛ i ye n den ci fo k'a bana mais a bɛ furakɛ o mais n den ci k'a bana ni e bɛ ka jɔrɔ o la a bɛ mun kɔnɔ karisa ne ye n den ci sisan ne ye n den ci n'a banna a bɛ taa convoquer n bɛ se k'i den mara kɛnɛma a ka gɛlɛn dɔɔni mani ne ye n den bila ka taa i fɛ yen nɔ congé la e bɛ ka ne den bila baara la ne taara ne ye n den sɔrɔ baara la ne tɛrɛ den musoman bangebaga parce que cɛ ta tɛ problème ye bangebaga bɛ taga ka taa e bila e bɛ ka den bila baara la bi sinon a bɛ taa a b'a bila baara la a bɛ taa fɔ cɛ in na cɛ nin bɛ k'a denkɛ falen so kɔnɔ a denw sigilen don ale tɛ ta tɛ fosi kɛ c'est très bien dit n tila ka n'o yɔrɔ fana la Maɲini tila ka n'o yɔrɔ la vu que o b'o fɔ fa ɲɛna i ka kuma fɔtala cogo min na bi musow selen n'o cɛw la fa fana bɛ mun kɛ a b'a fɔ bon problème t'a la an bɛ solution k'a ka na imagine toi mɔgɔ min bɛ k'e den bila baara la e denmuso a tɛna sigi fa kun en tout cas a tɛna to faso la fo n'a kɛra si ye voilà mɔgɔ ka ladili o ye yan ayi mais a bɛna taa cɛlasigi la o mun de b'a ɲɛ ye ayiwa cɛlasigi baara kɛ n'i m'a kɛ faso la i n'a kɛ yen o voilà a bɛ fɔ cogo min den ye bɔgɔ kɛnɛ de i y'a lamɔ cogo min a bɛ kɔrɔbaya n'o de kosɛbɛ mais ne m'a dege o la n'a taara cɛlasigi la n'a sɛgɛnna u bɛ cɛlakaw de tɔgɔ cɛ ka sɔrɔ o de ke a daminɛra aw de fɔlɔ la aw de m'a dege a la en tout cas mais e bɛ se ka taa cogo di ka t'i jɔ ko wa ko karisa bɛ k'an den bila fali baara la o kɔni o kuma t'a la au contraire yɛrɛ i bɛ ka a koron k'a bila fɛn dɔ de la voilà bon maintenant sisan mun bɛ kɛ denmuso fana bila baara la o bɛ k'a ta to sunɔgɔ la o fana bɛ k'a ta de halaki o kɔni o ye 12 yɛrɛ de ye koyi o bɛ k'a ta de halaki mais a t'a dɔn k'a bɛ ka Mali k'a ta la parce que don min na n'a fana t'a furu la
o defo juguba de b'a an ka mɔgɔw la ni waliden taar'i fɛ yen o le k'i k'u bɛɛ kɛ kelen ye e b'i ta to sunɔgɔ la i bɛ ka waliden bila wa a bɛ taa n'i ka du barika fana ye voilà bon vu que fɛnɛ k'a fɔ k'a bɛ ka den to sunɔgɔ la ka waliden dɔ tɛ dɛ a bɛ siran a ta de ɲɛ bi bangebaga caman bɛ siran a denmuso ɲɛ dɛ tiɲɛ don bangebaga baden de bɛ siran a den ɲɛ denmuso ɲɛ bien sûr tiɲɛ don a bɛ siran a ɲɛ cogo di i bɛ taa sɔrɔ ni denmuso bɛ to ka wari d'a ma k'a sɔrɔ fa ka wari tɛ denmuso de bɛ to k'a ni lafiya fɛn bɛ fɛn na a tɛ se k'a fɔ a ye mais ba de b'a diya o de la i b'a dɔn ha mara tɛ se ka ɲa tuguni dɛ mara ɲani a ka gɛlɛn fo k'a fɔ a ka gɛlɛn tɛ dɛ a tɛ se ka kɛ yɛrɛ de imagine e bɛ ka denmuso ni ba ta côté min fɔ sisan nɔ i b'a sɔrɔ den ye l'âge de 14 ans an k'a ko ye 14 ans 15 ans a bɛna wari d'i ma yɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ u mɔ ka teli i b'a sɔrɔ sanfa dugu fɔ mais i b'a sɔrɔ an balimacɛ dɔw ɲɛ bɛ dɔw u kan u bolo labilalen don mais u bɛ fɛn wɛrɛ de nɔfɛ den fitinin na mais den mina wari ta a b'a di ba ma ba b'a caché fa la trop o de la tiɲɛni caman bɛ kɛ i b'a sɔrɔ an musow de bɛ bɔ a kalama yanni cɛ yɛrɛ ka bɔ a kalama exact et puis ani den de bɛ tila ka complicité bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ taa donc ni o nana tiɲɛ sisan nɔ fo a nana kɛ a bolila yɛrɛ siɲɛ kelen ka bɔ i kan donc i bɛ sɔrɔ ka kule daminɛ n den ɲɛɲinina u ye n den baara de u bɛ ne sinamuso b'i la alors que c'est faux archi faux i yɛrɛ de y'a fiɲɛ min na ɲini i y'o o de sɔrɔ n y'a ye k'a fɔ denmisɛnnin fitinin dɔ ko a bɛ ka video kɛ u y'a ɲininka a ko k'i b'a dɔn ko mun na ko anw tiɲɛnen don tantɔ a ko anw ba de sera an fa la kojugu wallahi bila a ɲininkara âge la k'e san ye san joli la ko 12 ans dɔw ye 13 ans dɔw ye 14 ans ye a dɔw bɛɛ bɛ ka kuma ta kelen kelen dɛ k'i b'a dɔn ko mun don ko ni ma bɛ so kɔnɔ i b'a dɔn ni ba nana dɔrɔn ni ma y'a ɲɛ kɛ tan b'a la k'i b'a ye ko ba bɛ siran maa bɛ sinna ka nkalon tigɛ ko k'a dɔn anw na ten u bɛ ka kuma fɔ tan dɛ k'a fɔ ko anw de y'a kɛ alors que ko anw ni mari jɛra k'a ko complot kɛ ɲɔgɔn fɛ imagine den fitinin ma n'o don i la dɔrɔn c'est fini i tɛ se ka mara don a la tuguni exact déjà c'est comme ne bɛ mun faamuya o yɔrɔ la den ye min faamuya ba m'a dɔn effectivement mais k'a jira comme quoi que ne ba sera n fa la effectivement donc ale bɛna mun miiri sisan nin nɔ ne fana ye cɛ ye n kan ka n jija nin fana bɛna mun miiri ne ye muso ye n bɛ n jija n ba ye mun kɛ n b'a ɲɔgɔn kɛ voilà bon tiɲɛni mana tiɲɛni kɔni nana tiɲɛni nana ma ɲini dɛ donc an kɔni an bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye i b'a kɛ to dɔɔnin an bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ye surtout an balakaw yɛrɛ wallahi n bɛna mun f'i ɲɛna n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la barika tɛ dɛ barika mara fila u denw tɛ se k'a sɔrɔ an cɛw kɔni ta kɔni ma ɲini ni den ɲɛna an b'a fɔ an den de don dɛ n'a tiɲɛna an b'an daga sunɔgɔ ba yɛrɛ ni tɔɔrɔ o ye fili kuma ye vraiment ne tɛ dɔn k'a fɔ sisan nɔ o tɛ se ka kɛ den ka mara fa sen b'a la fa kan ka den mara cogoya min na a bɛɛ a dama kan ka ba fana kan ka mara o cogoya kelen na den ka mara mais ni e tilala k'a fɔ tuguni ko aw faw n'a ɲana ko n'a ɲana ko a ɲana ba ye n'a tiɲɛna a tiɲɛna ba ye donc yɔrɔ o ye kuma ye sisan o ye fili kuma de ye Ibrahima mun na fili kuma de don c'est à dire que ne den ɲana a ɲana o bɛɛ di ni den ɲana a ɲana diɲɛ ye de n'a ɲana a ɲana kabila ye de imagine muso bɛ sɛgɛn min k'a den nɔfɛ adamaden t'o k'a nɔfɛ o muso bɛ sɛgɛn min k'a woloden nɔfɛ cɛ t'a k'a nɔfɛ mais ni den kɛra fɛn ye mɔgɔ fɔlɔ min bɛ wuli ka sabara fara o ye fa de ni den karimasina n'a kɛra ɲɛna donc sisan aw minnu ye cɛ ye n'i b'a dɔn den ka teli ka siran fa ye ni ba ye mun na parce que ni ba in de bɛ duloko se ɲɔgɔn na wolo tin mun b'a ni ba cɛ i b'a sɔrɔ ba in ti ko gɛlɛn caman bɛ yen a tɛ se k'a kɛ a la mais aw minnu ye cɛ ye aw de kan ka aw jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ denmisɛnninw ka éducation na sisan a tiɲɛna ba kelen ye donc e bɛ ka min fɔ o ye fili kuma ye dɛ mana jɔn joli don Mayini mais e ta de don e de joli don sisan ale de joli don ka den minɛ k'a ɲɛ n'a tiɲɛna e tɔgɔ in tɛ bɔ a kan koyi ko e jamu de bɛ d'a kan a bɛ fɔ de ko ko Ibrahima den karimasina ko Dumuya tɛ wa ayiwa ko o den don donc sisan e bɛ yɛrɛ bɔ a la muso kɔni tɔgɔ tɛ d'a kan dɛ o cɛ man ɲi mais n bɛ kuma fina bi kuma kɔrɔma de don i bɛ mɔgɔ 100 lajɔ bi 100 kɛ sara la ni den tiɲɛna bi fa kunda
fa caman bɛ yen nɔ u bɛ désintéressé ka bɔ a la dɔɔni. Munna o man ka kɛ o. Bon côté dɔ fɛ o kan ka kɛ côté dɔ fɛ. I n'a fɔ côté jumɛn. parce que fa hali n'i yɛrɛ faga. hali n'i yɛrɛ faga. ba bɛ mun dɔn den ka ko la i t'a dɔn. O ye tiɲɛ ye i b'a dɔn o fana bɛ na ni mun ye i b'a dɔn o bɛ na ni mun ye furu kɔnɔna na o ye manque de communication de ye. Communication de ta aw cɛ mais ni communication bɛ e ni muso cɛ den ka diɲɛ na tigɛ hali den ka point yɔrɔ i bɛ yen nɔ point t'a kunna hali den ka point i b'a dɔn. Est-ce que tu vois donc o ye manque de communication de i b'a dɔn aw kan ka kuma aw ni ɲɔgɔn cɛla la que tu veux ou non cɛ ni muso aw bɛ kuma den ka éducation de kan jagoya a ɲuman fara a juguman kan cɛ kan ka bɔ a kalama a tɛ dogo n'i y'a dogo sisan nɔ a ko ka se i kelen de b'a ramasser donc i kelen tɛ se ka den namara donc o yɔrɔ okumu na n bɛna min f'i ɲɛna Ibrahima ne muso b'i bolo ni muso ka sigi ka aw den ka baro de kɛ ne ko bi karisa ye mun de k'a ka journée kɔnɔna na. Ne ko karisa fana ye mara dɔ don muso la o e nana ni hakilina wɛrɛ k'o don i muso la o tɛ tiɲɛ ye Ibrahima an tɛ bɛn nin yɔrɔ in na. O temps caman t'an balimakɛw bolo k'i sɔsɔ la dɔɔniya Mayini communication tɛ dɛ i yɛrɛ dɔn communication i yɛrɛ faga muso ye muso den jogo dɔ bɛ na a t'o f'i ɲɛna. Ayiwa a bɛ se ka kɛ. I ni muso ye communication kɛ cogo o cogo Mayini réseau la kuma do dɛ mɔgɔ kana kuma i kunfɛ dɛ parce que fɛn min n'a bilala a tɛ se ka récupérer est-ce que y'a faamu o de kama pli ne de bɛ n sigi réseau sanfɛ ne bɛ n sigi ne ye ko min ani ko min mɛn ani ka tila k'a ye n bɛ kuma olu de kan quoi muso i ni cɛ communication kɛra cogo o cogo muso bɛ den sutaralen min kɛ a bɛ den dogoli min kɛ i b'i yɛrɛ faga i tɛ b'o kalama den dɔw bɛ yen Mayini muso dɔw ba dɔw bɛ yen ni ne y'a f'i tɛ da la u bɛ da den kan ka den ka bulletin falsifier o bɛ yen ni don o mɔgɔ bɛ o de la i b'a dɔn n bɛ k'a fɔ min na han. Bon si ça trouvera hakɛto si ça trouvera que plus e dalen n'i muso la i muso y'a yiri la est-ce que i dalen mɔgɔ min na i b'a sɛgɛsɛgɛ wa. I t'a sɛgɛsɛgɛ. I t'a sɛgɛsɛgɛ n'est-ce pas mais est fa bɛ na o b'a version yɛlɛma fa ye o de ka ca. B'o de ka jugu o muso kelen de fana bɛna tila ka segin tuguni ka n'a fɔ cɛ ɲɛna ko n t'a kalama o de la n ye exemple in di denmisɛnnin san 12 ni san 13 in na k'a yira k'a fɔ ko anw ba de n'an bɛ jɛ ka nin kɛ mais a bɛ tila k'a fɛ i b'a dɔn o ye mun ye hadamaden n'i bɛ furu fɛ ni furu ka di ye i kan ka i den hali i den bɛ pan min kɛ i kan k'a compter a nɔfɛ wa i cɛ fana bɛ ten pareil o la n y'a fɔ cɛ ye kɛnɛma fɛn de cɛ tɛ sokɔnɔ fɛn ye muso de ye sokɔnɔ fɛn ye mais muso de kan ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ. Est-ce que tu vois n'i bɛ fɛ den ka mara dɛ i bɛ fɛ i den ka mara a ka don i ɲɛnada fɛ quoi i y'a ye mais bi an y'an bolo jigin o le la an bolo jiginna anw minnu ye muso ye anw yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ ko an bɛ ka fɛn dɔ kɛ parce que n yɛrɛ y'a ye muso bɛ da a den kɔ ka cogoya min na mais n'a tiɲɛna i b'a ye a b'a fɔ k'a b'a bɛɛ da den kɔ o tɛ bɛn o. Voilà, c'est ça. O tɛ bɛn mais est-ce que a bɛ se ka ɲɛnabɔ a bɛɛ tiɲɛ de bɛ fɔ tuguni i b'a ye den dɔw b'u jɔ ko mama k'i ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ. Voilà. Cɛ e ne de jara k'a kɛ a ma kɛ maloya o dun b'a sɔrɔ e cɛ dalen don i la i furu cɛ dalen don e la k'a fɔ ko ne ne muso bɛ ka jɛ ka den mara mais e dun kɛlen don ka den ka jogojuguba dɔ bɛ yen e y'a dogo o bɛ bɛn yan o tɛ bɛn e de mara bɛ se ka kɛ cogo jumɛn a ma nɔgɔ ka don o don a bɛ ka fɔ ko mara ka segin so mara ka segin so mara bɛ segin so cogo di k'a sɔrɔ anw yɛrɛ minnu ye muso ye an ma mara an kelen don ka mara bila an bolo fɛ mais o de don n'i y'a mɛn mɔgɔ i bɛ mara kɛ o ka sɔrɔ la personne i yɛrɛ maralen don mais n'i maralen don sisan nin nɔ e bɛ se k'a fɔ k'i bɛ jamana mara i bɛ kabila yɛrɛ mara mais ni e yɛrɛ maralen tɛ est-ce que e bɛ se ka mara don den dɔw b'u ba mara o i b'a sɔrɔ ba jogo man ɲi mais den b'a ba mara a bɛ sira kilennen yira ba la donc Lela ye hakilinata ye jumɛn ye o hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ ne tun bɛ fɛ ka nin ka kuma yɔrɔ dɔ sɔn ji la a ye kuma dɔ fɔ temps don n'i ko ko bi mara ka kɛ fo i ka dictature dɔɔni don ko la i ka dictature dɔɔni don i ka famille kɔnɔna la surtout famille i n'a fɔ e y'a fɔ cogoya min na den ka teli ka siran fa ɲɛ ka tɛmɛ ba kan joona parce que tuma dɔ la i yɛrɛ b'a yɛrɛ i b'u ye ko modèle dɔ la sokɔnɔna la mais dès que u bɛ fa ka mobili mankan mɛn ou bien u bɛ fa ka fɛn dɔ mankan mɛn bolimafɛn mankan mɛn i b'a fɔ i tɛ nin dabila yɔrɔ papa bɛ ka na parce que u b'a dɔn ni papa nana papa bɛ na a bɛ fɛɛrɛ yɛrɛ bi k'a jɔ a bɛ baara ko kolon min na sokɔnɔna la jo di n balimakɛ ma o yɔrɔ la dictature ni an y'a instauré famille kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ mara dɔɔni min na du kɔnɔna la ani a ye yɔrɔ dɔ fana fɔ
ko fa ale ko ni den ɲana ni den aw bɛɛ jɛ don mais n'a tiɲɛna ko ba kelen kungo don a y'a fɔ tantɔ ko ba kelen kungo ayi ba kelen kungo tɛ parce que ni den ɲana i n'a fɔ Mayini y'a fɔ cogoya min na fa de jamu kɔni bɛ den kan fa tɔgɔ bɛ fɔ den de fa tɔgɔ de dalen don den kan ni den ɲana bɛɛ bɛ fɔ a fɔ ko karimasina den de don karimasina den don mais e de tɔgɔ bɛ fɔ e jamu yɛrɛ de bɛ da kan e de jamu bɛ da kan e Mayini dugu de ye ni e ko Dumbiya ye donc ko Dumbiya bɛ wele cogo jumɛn ko Ibrahim Dumbiya denkɛ de tɛ nin ye balamuso musow sɛgɛnnen don dɛ parce que n bɛna mun f'i ɲɛna e bɛ ka fɔ ta ko ne jamu bɛ da fɛn kan i bɛ exemple sigiyɔrɔma joli ta k'a lajɛ ni den tiɲɛna a bɛ fɔ ko musokolonden donc i b'a dɔn mun na u b'a fɔ ko musokolonden la personne olu hakili t'o olu la de hakili t'u la a tɛ fɛ n'a fɔra yɔrɔ min na ko musokolonden donc cɛ bɛ da o kan o i y'a faamuya est ce que muso de bɛ den sɔrɔ a yɛrɛ ye wa non fila de jɛ don n'a yɛrɛ fɔra ko musokolonden cɛ fana kan ka maloya i bɛ maloya cɛ yɛrɛ fana kan ka maloya ko musokolonden cɛ e de kan ka maloya e kan ka maloya bari adamaden i veine bɛ ka passer mɔgɔ fɛn fɛn joli bɛ ka passer mɔgɔ fɛn fɛn veine na wala dis-toi que ni dɔ fɔra i muso ma yɔrɔ min na dɔrɔn e de ni kuma sulu de don est ce que tu vois donc mɔgɔ minnu b'o fɔ hakili de t'u la hakili t'u la ma hakili ma baara kɛ muso bɛ sɛgɛn min kɛ n'i y'a ye k'a den bɛ tiɲɛ don an nɔ b'a la mais a douleur ka bon kojugu. Ok Mayini n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna bi i b'a faamu sisan n b'a d'i ma sira surunnin na i b'a faamu sisan kosɛbɛ jɔn de bɛ den ka école sara fa kɛ fa de t'a sara pewu jɔn de bɛ jɔ n'a ka besoin n'a ka fɛnw ye fa mais ba bɛ dɔɔnin kɛ ba bɛ dɔɔnin kɛ mais jɔn de b'a caman kɛ bon an bɛ cɛw de bila ɲɛfɛ a tɛ cɛw de bila ɲɛfɛ yan bon maintenant o den kelen tuguni u ka baara sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ ɲuman i ka kuma la i ko wa ko fa b'a fɔ k'a fɔ n den restaurant n den fɛn sɔrɔ n den ye baara sɔrɔ n den ye nin sɔrɔ n'est-ce pas effectivement fa b'o fɔ mais fa bɛ kɛ dɛgɛ susu kolokala de ye c'est-à-dire dɛgɛ susu kolokala kɔrɔ de sisan a bɛ fɛn susu a dabara nɔgɔlen don mais fɛn t'a kɔnɔ donc ça ni den n'a y'a jateminɛ i ka kuma in na ni den ye fɛn sɔrɔ sisan nɔ a tɛ fa jate mais ba de bɛ tila bamuso de bɛ k'a ka point fort ye est ce que a faamu a bɛ fɛn bɛɛ di ba de ma peut-être ba bɛ fɛn o fɛn kɛ a bɛ fɛn o fɛn dogo fa la mais maintenant sisan ni den ka ɲuman nana se i b'a ye ba bɛ commencer ka gɛrɛ den na kosɛbɛ ka dɔ fara diɲɛ kan bon maintenant sisan ni dɔ farala den ka diɲɛ kan kosɛbɛ est ce que i b'a kalama fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ hali a ka problème hɛrɛ o hɛrɛ a bɛ na ba de fɛ yen a bɛ ba de ye fɔlɔ mais den tɛ hakili tɛna k'a fɔ fa de ye a daminɛ n ka prémande fo ka taa se nin ma mais o ye fa ka droit de ye e bɛ ka ɲinɛ min kɛ o e bɛ ka ɲinɛ mun kan fa ka droit de don den ka hakɛ min bɛ fa kan fa y'o de kɛ o fa fana m'a to âge la k'o kɛ koyi i b'a sɔrɔ e fana fa y'o de k'i ye o droit ko de ye ninnu ye dɛ n bɛna min f'i ɲɛna i b'a sɔrɔ an faw bɛ yen nɔ u bɛ den ka école wariw sara i b'a sɔrɔ a plupart muso bɛ jɔli min kɛ a ka bon ni cɛ ta ye est-ce que bɛ k'a ye donc i b'a dɔn ko in ye faamuyalibaliya dɔrɔn de ye. D'accord Mayini cɛ ni muso an bɛɛ ka kan den na an ka denw ka éducation suit dɔrɔn. ok Mayini n bɛna mun f'i ɲɛna i ko ye fa ka droit ye n bɛ fɛ k'i ɲininka o droit tɛ den na. droit bɛ den na. d'accord den ka droit est-ce que i b'a dɔn den ka droit ye retour de. donc sisan ne bɛ k'e ka kuma in faamuya k'e den fitinin sisan i y'a daminɛ depuis a ka jardin ka na se 9e ma parce que tɔw tɛ sara n'est-ce pas i sera 9e ma i y'a sara donc den nana a ka burusi i b'a sɔrɔ a ka burusi fɔlɔ a bɛ na a b'a da fa n'a ba de ma n'a ye 10e 11e ka se terminal la k'o sɔrɔ a bɛ taa université la wagati min na a b'a ka burusi min sɔrɔ a b'a di fa ni ba de ma n'est-ce pas donc dɔw bɛ yen u mana wari sɔrɔ i bɛ k'a fɔ cogo min na fa ani ba différence damadɔni bɛ fa ni ba cɛ den ka diyaɲe yɔrɔ la i y'a faamuya mais a bɛɛ tɛ i b'a sɔrɔ n'a ye diɲɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a ɲɛ bɛ jɔn ye fɔlɔ a fa
i y'a faamuya n'i bɛnna n'o denmisɛnnin sugu i b'a fɔ ko ba de ka d'a ye ka tɛmɛ fa kan fa de ka d'a ye alors que o tɛ mɔgɔw ko minɛ t'o tɛ kelen i b'a exemple ta den musomanin filɛ nin ye a fa ka d'a ye ka tɛmɛ ba kan y'o sɔrɔ a bɛ gɛrɛli min kɛ fa la o de ka d'a ye surtout n'a ni fa bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn e bɛ ɲuman kɛ a bɛɛ bɛnnen don i fa ma mais a b'i corriger e tɛ i ka d'a ye mais a bɛ musoman in corriger mais ne don min na fa in t'a ɲɛkɔrɔ a bɛ komi fa ka don a la a ba mun bɛ yen nɔ a n'o tɛ ɲɔgɔn faamuya quoi diɲɛ fɛn fo alors que ko den musomanin ni ba de gɛrɛlen don i b'a sɔrɔ dɔw ta ye contraire de ye est-ce que tu vois donc ko in b'o o yɔrɔ de bolo n'i ko k'i bɛ taa ni sira dɔ in ye dɔrɔn i bolo b'a bɛɛ jɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma ni n'an balimakɛ ka kuma faamu ale ka kuma kɔnɔna b'a yira ko n'i ye den dɔ ekɔli la sisan nɔ ni den kɛra fɛn ye a kan ka retour kɛ fa ma e ka dura tiɲɛ don e ka dura non c'est pas normal parce que mun na i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen ko den cɛmannin n'a ye fɛn sɔrɔ hakili bɛ fɛn fɔlɔ jumɛn muso et puis e ka droit de ka den do école la mais i bɛ den do école la pour que a ka se ka bɔ a yɛrɛ la a ka se ka kɛ mɔgɔ ye ka faamuyali kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ e tɛ mais k'a fɔ ko i bɛ den do école la ko o ka retour kɛ e ye nɔ ayi non i tɛ base k'a ka retour k'i ma dɛ c'est comme si n'i bɛ dugawu ɲini sisan fa t'a fɔ ko n dugawu ɲini normalement consensus e yɛrɛ de b'a ɲini o e yɛrɛ de b'a bu yɛrɛ la k'a ɲini o bɛ bɔ bon maintenant ni n ko retour comme juste an bɛ kuma de la i m'a fɔ ma normalement den de kan k'a dɔn a yɛrɛ k'a fɔ ne papa ye nin kɛ fo ka taa se nin niveau ma bon maintenant ne kan ka retour k'a ye retour ye mun i bɛ retour kɛ mais i b'a kɛ ni i bɛ dugawu de sɔrɔ a la o tu vois i bɛ dugawu de sɔrɔ maintenant hali ni den n'a y'a ta ka na di ba ma ni ba yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔ hakili ma ba kan fɔ karisa t'a di fa ma o bɛ kɛ o i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko ma ne ye nin wari sɔrɔ n bɛna nin di n fa ma i b'a dɔn denmisɛnnin dɔw tɛ différence t'olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ min di ba ma u bɛ taga di fa ma fa de ye dutigi ye yɔrɔ u b'a fɔ fa de bɛ fɛn caman kɛ mais an tɛna an yɛrɛ bila o bɛɛ ba la sinon muso bɛ ka min kɛ a kɛra ala ɲɛna mais ni den ka éducation côté la i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ fili b'u sɔrɔ nin yɔrɔ in na ne y'o de fɔ n ko muso bɛ sɛgɛn min kɛ den nɔfɛ cɛ t'a kɛ walayi cɛ t'a kɛ donc ne den nana i ma k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ba ye e yɛrɛ kan ka sɔn parce que wolo tin bɛ yen aw bɛ ka ɲinɛ min kɔ o tin bɛ yen nɔ quoi den ni mansa yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la mais i b'a sɔrɔ e bɛ ka retour min fɔ a musoman ta fanga ka bon ni cɛman ta ye imagine an bɛ exemple yɛrɛ ta dɔrɔn an ka jeliw la n'u bɛ kule u b'u ka sori n'u ka fɛn kɛ u bɛ jumɛn fɔ n ba i bɛ fa mɛn i tɛ fa mɛn mɔgɔ min bɛ fa fɔ a mɔgɔ ka dɔgɔn quoi en un mot est-ce que tu vois donc o de b'anw yɛrɛ fɛ yen nɔ c'est comme nin y'an ka tabiya de ye quoi changement togo fosi tɛ an ka nin yɔrɔ in na munna dɔw bɛ yen u bɛ den musomanin préféré ni cɛmanin ye e bɛ ka retour min fɔ mɔgɔ caman b'o yɔrɔ de ye o n ko cɛ caman b'o de ye u b'a fɔ an b'a daminɛ an den ka depuis a ka jardin ka se a ka 9e ma a tɛ diɲɛ fɛn fosi kɛ n ye i y'a faamu mais n'a ye fiɲɛ sɔrɔ ka tila kalan na ka baara sɔrɔ hakili bɛ jumɛn ko muso a n'a denw ale fana bɛ mun ye n bɛ n ka famille de ta i ma ko ye donc ko in b'o kɔnɔnaw de la cɛ ni muso bɛ ten tɔ e ye vraiment filɛ sisan ne ye wari sɔrɔ sisan e ka fiɲɛ fɔlɔ ye jumɛn muso ani n denw est-ce que tu vois n m'a f'i tɛ fɛn k'i ba ye dɛ i bɛ dɔ k'a ye i bɛ dɔ k'i fa ye mais i ka dépense fanba bɛɛ y'i ka famille de ye e b'o de y'i ɲɛfɛ fɔlɔ donc yɔrɔ kɔni i tɛna éducation fɔ o yɔrɔ la non éducation tɛ se ka fɔ voilà o y'an ka société yɛrɛ kɛcogoya ye ouais effectivement c'est vrai i tɛ se ka fɛn fɔ o yɔrɔ la mais voilà il faut que n ye min fɔ cogo min na an ka faamuyali kɛcogo a bɛ dépasser trop de voilà a bɛ dépasser trop de tu vois parce que i b'a ye genre den caman bɛ yen bi n'u ye muso ta ba fa yɛrɛ jigi bɛ b'u kan parce que fa b'a fɔ de ni denkɛ muso sɔrɔ ou bien ba b'a fɔ ni denkɛ muso sɔrɔ a fɛn bɛɛ bɛ taa muso n'a ka famille na muso n'a den yɛrɛ tɛ hali muso yɛrɛ ka famille fɛnɛ b'a la voilà i b'a dɔn cɛ bɛ ɲɛ bɛ sin yɛrɛ de muso ani muso ka famille est-ce que bɛ k'a ye alors que n ba ye sɛgɛn min kɛ n fa ye sɛgɛn min kɛ dɔw ka fɛn ba to jateminɛ ba to o kan munna den musomanin b'a to a cɛla n tɛ fɛ n ka den cɛmanin yɛrɛ de kun sɔrɔ mais ala y'a tigi den bɛɛ kɛ cɛ ye
musoman fila dɔrɔn de bɔra la mais musoman fila bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ko u ye imagine bɛɛ bɛ nin yɔrɔ in de ye quoi ni cɛmani kɔrɔ dɔrɔn fitiriwale don ale bɛ muso de ye o ale b'a fɔ ne kɔni ne bɛ taga muso de ka nin kɛ ne b'a dɔn sisan ne b'a bɔ sisan donc bɛɛ ka muso parler ɲumanin ye ani den parler ɲumanin e hakili t'a ye i fa ye sɛgɛn min kɛ i ba ye sɛgɛn min kɛ e t'o ye tuguni koyi e fana ɲɛ b'i ka famille de la donc mara tɛ fɔ yen yɔrɔ la tuguni c'est comme o ye cɛ yɛrɛ dakan ye quoi an faw ka hakɛ to o ye cɛ yɛrɛ dakan ye olu kɛcogoya ye o yɛrɛ de o tɛ se ka changer tuguni. Ouais, bon mun ye cɛw ka côté fɛnɛ fanfɛla ye o éducation bɛ parents ka côté fanfɛla fɛ dɔɔni parce que i den bɛ ka kɔrɔbaya faut que fɛn dɔ de i ka to ka lasigi k'a fɔ chef karisa n'i ye nin sɔrɔ to ka na ni nin ye i ka di i b'a pousser quoi i b'a pousser mais an faw fɛnɛ filɛ n'an denw commencera ka fɛn sɔrɔ n b'a fɔ n'a ka d'a ka kɛ n'a ka d'a ka to yen tiɲɛ don bon n'i y'o fɔ depuis ye dɔrɔn i b'a tiɲɛ tiɲɛ don tu vois parce que cɛw hakili tɛ foyi la musow de kelen ka an kunma yɛlɛma muso kɔni ko depuis ala ye diɲɛ na ko tulukala bɛ se bɔnmɔsi la voilà i m'a ye a donc depuis ye den fitinin cɛmani fitinin na n b'a fɔ k'an kan kɔrɔta n'a ye an bangebaga famaw denfaw aw den cɛmaninw a ye mara don a kɔrɔ mara mun n'a bɛ taa n'a ye baara sɔrɔ n'a bɛ kɛ siniɲɛsigi a ma k'a dɔn n'a ye wari sɔrɔ a bɛ se k'a kɔfilɛ bangebaga la famille la cogo min na a kana bɛɛ kɛ k'a fɔ waye muso c'est bien sinon bɛ se ka fɛn di muso ma c'est normal silamɛya yɛrɛ y'a fɔ sariya b'a fɔ i bɛ fɛn di muso ma i b'a di den ma e fa bon mɔgɔw kana miiriya k'a fɔ ko danga yɔrɔ fanfɛla don voilà danga yɔrɔ fanfɛla tɛ dɛ a taa yen kɔni ka ban kɔni e kɔni kɔrɔbayara k'e sera muso ta ma e ni fa tɛ bilen dɔ de fɛnɛ b'e bolo mara la den de b'e bolo donc i fɛnɛ b'i occuper o la mais i ni occuper o la trop fo ka ɲinɛ retour kɔ i somɔgɔw ye i ka droit ye o ye parce que n'olu kɔrɔla e de kan k'i jɔ n'o ye i b'a dɔn vraiment nin yɔrɔ in na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ a bɛɛ tɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ u ka diɲɛ fɛn bɛɛ bɛnnen don u fa n'u ba de ma fɛn bɛɛ a bɛnnen don u fa n'u ba de ma donc i b'a dɔn hadamaden de mɔgɔw de tɛ kelen dɔrɔn parce que ni idée de b'an bɛɛ kunna n'i ye den cɛmannin sɔrɔ dɔrɔn a bɛ ale yɛrɛ fana ka hakilina fɔlɔ ye jumɛn ko muso alors que o tɛ minnu y'i bɔ i bo ni sugunɛ na olu de kan k'i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye fɔlɔ i b'olu de bila ɲɛfɛ fɔlɔ i y'a ye mais fɛn wɛrɛw de b'an hakili la dɔrɔn muso ko nana ko bɛ tiɲɛ n bɛna min f'i ɲɛna mais Mayini o kɔni o y'aw musoya de bɛ kuma wɛrɛ parce que n'a fɔra ko muso ko y'a tiɲɛ anw fɛnɛ an t'a tiɲɛ mais ni bɛnna muso hakilima fɛnɛ ma o fɛnɛ kan ka essayer k'i hakili gosi ka na i somɔgɔw la dɛ muso de fana o ye tiɲɛ ye muso de kan ka cɛ kɔni lasegi a somɔgɔw ma c'est bien mais muso somɔgɔw fɛnɛ bangebaga fɛnɛ n'o fɛnɛ ma kɛ mɔgɔ maralen k'a fɔ k'a bɛ conseil ɲɛnaba d'a den ma karisa fais tout pour que i ka se k'i cɛ dɛmɛ a k'aw fa n'a ba dugawu ɲini parce que n'i y'i fa n'i ba dugawu ɲini hali n'a sɔrɔ a bɛ 100 de sɔrɔ barika bɛ don a la kara ni naari kɔni bɛ bɔ i kɔ c'est très bien mais bi bangebagaw yɛrɛ t'o don denmuso yɛrɛ kunna olu ko fɛn i bɛ fɛn sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ a bɛ fɛn sɔrɔ a dusukasi tɛ se ka bala halisa toujours a bɛ dusukasi la mais a bɛ ka fɛn sɔrɔ o ye tiɲɛ parce que cɛ ye fɛn d'i ma cogo o cogo ni barika t'a la fu de don en tout cas fu belebele o ye tiɲɛ muso hakilima ni cɛ ko cogo o cogo k'a bɛ nin d'i ma e k'i ma karisa est ce que i ye nin di i fa ma i ye nin di i ba ma a ka ca Ala fɛ i ni cɛw tɛ to kɔ o ye dujɔmuso de ye o dujɔmuso ye an b'a fɔ ten olu ye dujɔmuso olu ni miseli de donna olu ni lamuma don sans plus tarder parce que an ka wagati kofɔlen o bɛ ka sɛnsɛn ka na ne bɛna kuma laban kɛ mun ye an ka denmisɛnnin minnu bɛ bɔ u bɛ excitant ta malfréquentation i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a kɛ u siso yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ u bɛ sisi duruntu fan bɛɛ fɛ siranya bolo ba tɛ se ka réagir i n'a fɔ i ye kuma dɔ fɔ ko ba bɛ siran ka den jugu dɔ bɛ yen k'a fɔ a furu cɛ mais n'a nana tiɲɛ wagati min na dɔw ta ye kunkolo wuli de ye a bɛ fa bilen don dɔw la an yɛrɛ y'a b'a la dɔw bɛ bloqué de ka jɔ réseaux sociaux sanfɛ i b'a sɔrɔ u bloqué len de don f'i ka tɛgɛ far'u ɲɛ kan ou i ka ji bɔ u kan mara tiɲɛna
donc ladilikan minnu b'aw bolo na an dɔgɔnin minnu kulo banna ni wagati na n'u bɛ ka an lamɛn ni wagati na u ka nin yɔrɔ in lamɛn kosɛbɛ c'est très important an fana baw fana ka an lamɛn an'an dɔgɔninw minnu bɛ yen nɔ an'an kɔrɔ minnu bɛ yen u ka nin yɔrɔ lamɛn i b'a dɔn wolo tin ka bon i k'i den ye a bɛ ka fɛn suguya dɔ kɛ i k'i den ni hali mɔgɔ bɔra kɛnɛ ma ka na f'i ye karisa an ɲɛ b'a la i den bɛ ka furakisɛ dɔ ta dɛ an ɲɛ b'a la i den bɛ ka sigarɛti min donc e kan ka mun kɛ kana n'a nɛni kana n'a bugɔ a lasigi i bɛ kuma a fɛ hakili ni hakili de la a b'a faamuya cogoya min na donc aw bɛ se ka min da ne ta in kan diɲɛma kulobaw la a ka ladilikan de a ko walakata la dɛ bɛɛ siranna mara ye wa bɛɛ siranna den wolo ɲɛ nin yɔrɔ fana b'a la dɛ d'accord awɔ Mayini u ma siran den wolo ɲɛ u ma siran mara ɲɛ mun na ni siranna den wolo ɲɛ ni siranna mara ɲɛ i bɛ den mara ka kanu to i dusukun na o ye tiɲɛ ye o de kan ka kɛ o i b'a fɔ Ajiwa y'a fɔ a ka dɔnkili la cogo min na ko tramadol ko n'i y'a min a ta a bɛ susi la tɛmɛ mais ni tramadol taara susi bɛ na susi kelen de don changement t'a la denmisɛnninw m'o de faamuya voilà bon maintenant Ajiwa y'a yira dɔnkili yɛrɛ la fɛn min don nafa foyi t'a la k'i yɛrɛ mago sa n'i y'a min i bɛ bloquer de wallahi i tɛ se ka taa mɔgɔ min bɛ bloquer dis-toi que plus i ye mɔgɔ ɲɛnama ye i ye mɔgɔ lankolon i yɛrɛ kan k'o dɔn k'a fɔ est-ce que n ye mɔgɔ qualité sugu a bɛ ka bloquer heure min na wagati min na seconde min na a t'a dɔn a t'a si dɔn bon maintenant sisan bangebagaw ka côté fanfɛla la n'i y'a ta ka jateminɛ a man di bangebaga si ye k'a fɔ ko plus ko n den bɛ ka nin min wallahi mani ne n'a dɔn sisan k'a man di e ɲɛgo ye a ka fɔ e k'e den bɛ ka nin kɛ tan est-ce que ne bɛna fɛ yen na ayi i tɛna fɔ mais i b'a tigi la raisonner voilà a bɛ mɔgɔ min lamɛn i b'a fɔ o tigi ɲɛna mani kuma ma ɲi dɛ mɔgɔ bɛ yen nɔ bangebaga a taara fɔ a ɲɛna k'a fɔ k'a den bɛ ka nin kɛ ko non k'ale den tɛ ka nin kɛ dɛ ko nin de b'a la an y'a exemple caman ye tiɲɛ don bon ni fa y'a mɛn a tulo la fo ka diɲɛ wuli fɛn fila ni fa m'a gɛn fa b'a ti fo k'a bana ani min fɔ denmansaw ye ani bɛ mun fɔ ex-talents ye ex-talent tali filɛ nin Mayini n bɛ se k'a fɔ dɔɔni dɔrɔn a ka ɲi fama waritigi kunda ni fantan kunda ye parce que fantan den n'i y'a ta ka nin ko in bɛ manigase sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ hali da dumuni a ka gɛlɛn k'a kɛ olu de bɛ ka taa ex-talent ta a dɔw yɛrɛ bɛ to moto sanfɛ ne yɛrɛ y'a ye ka to moto sanfɛ dɔrɔn ka seri ka bɔ ka bin moto sanfɛ k'a fan bɛɛ bana i y'a ye dɔw nana ko ko a bɛ ex-talent ta cogo k'an tɛ maga a la ne jɔlen tellement que maɲuman ko a binna ne da kan hadamaden dɔw ta ye malfréquentation yɛrɛ de ma ye diɲɛ fɛn fosi la non bon ala k'an denw kisi dɔrɔn ka u tanga Mayini o yɔrɔ la i ye mun fɔ ta malfréquentation bon ne tɛ se k'a fɔ o don côté dɔ fɛ quoi Mayini mɔgɔ i tɛ don ko la n'a ma diya i ye o ye tiɲɛ hali u b'a fɔ pli n'i taara ekɔliso la i bɛ taa ka taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ i bɛ taa tugura jɔ min na i bɛ kɛ jɔ min na ni tugura nin i bɛ kɛ nin na mais ne bɛ exemple kelen ta ne yɛrɛ kan ne muso naani de b'anw fɛ yen nɔ ne ba ani tanti saba Mayini den ka ca anw fɛ yen ne tugura teri o teri kɔ a kilancɛ bɛɛ bɛ sigati min wallahi n bɛ k'an kale de dɛ mais ne ma tɛ sigati kasa fo n'i y'a kasa na sisi nana don nun na sinon ne t'a dɔn o bɛ kɛ Mayini ne bɛ sigi gɛrɛn na gɛrɛn fɛn o fɛn la te bɛ min mais ne tɛ te gu dɔn wallahi o fana bɛ kɛ n'est-ce pas o fana bɛ kɛ awɔ Mayini mɔgɔ n'i y'i sigi k'i kɔ lajɛ i bɛ sabali quoi siga t'o kuma in na Ibrahima ayiwa Lila e bɛ se ka mun de da Ibrahima ta in kan wagati ex-talent tali an ka denmisɛnninw fɛ bi na o tɛ solution ye an b'a f'u ɲɛna o tɛ solution ye u k'a lajɛ parce que malfréquentation a bɛ ka min fɔ nin ye fɛn a bɛ diya i ye i ka don ko la a bɛ diya i ye ka don a la de parce que dɔw filɛ mais ale bɛ ka a fɔ fana dɔw fana filɛ nin u influencer ka di kojugu denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu influencer ka di kojugu donc n'u taara bɛn o denmisɛnnin sina n'u taara bɛn mɔgɔ ma mɔgɔ minnu tɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye minnu ye ex-talents ye
jagoya o fana bi do ala o ye tiɲɛ donc masa na o kuma nana si ma sokɔnɔna la i man kan tɛ k'a fɔ ko i bɛ ko denmisɛnnin tiɲɛ tɛ o ko tiɲɛ tɛ k'i bɛ denmisɛnnin ereni o ko sugu nin kama ou bien fa man kan tɛ k'a fɔ k'a bɛ denmisɛnnin gɛn i b'a gɛrɛ la de i bɛ kuma a fɛ kuma de bɛ fɛ ko fɛn bɛɛ solution i bɛ kuma a fɛ i bɛ k'a kɛ mun na a bɛ k'a kɛ kun min na a k'o ɲɛfɔ ka fɛn conséquence excitant conséquence i b'a bɛɛ yira denmisɛnnin na donc dɔɔnin a bɛna hakili sɔrɔ a b'a bila plus a b'a kɛ plus a b'a bila tiɲɛ don donc an b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna excitant ta in o tɛ solution ye u k'a lajɛ u ka u taga yɔrɔ woloma u k'a lajɛ u k'u don yɔrɔ woloma k'a fɔ ko n terikɛ bɛ cigarette min ko fo n fana ka min ko n tɔma taara dugu la o f'e yɛrɛ ka taa ko fo n fana ka min ko sinon ko n tɛ cɛ ye u yɛrɛ b'a fɔ e tɔma bɛ se min na n'e tɛ se o la u yɛrɛ b'a fɔ ten gɛrɛ na ko cɛ n'e tɛ cigarette min i tɛ cɛ ye u b'o fɔ ka caya a fana bɛ min da i kan ala de b'o dɔn voilà ala de b'o dɔn donc an b'a fɔ mansaw ɲɛna nin yɔrɔ la u b'u sinsin denw kan kosɛbɛ denw ka mara kan u b'u lasigi ka kuma parce que tiɲɛ no bugɔli tɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ mais ni a ka ca ala fɛ n'i ye denmisɛnnin lasigi ka kuma a fɛ fɛn caman bɛ yen nɔ a b'a dabila donc Mayini i bɛ hakɛto dɔɔni awɔ Ibrahima kuma dɔ la ni débat dɔ la a fɔra ko parce que olu mɔgɔw ye association créer a kama yɛrɛ de donc a dɔrɔn u kama bon maintenant u b'a débat la bon o y'a yira maintenant ko fɛn bɛ don cogo di ko famaw de nɔ don mais kuma fana bɛ yen yɔrɔ fana kan mais Mayini ne t'a da famaw kun parce que o pays tɛ diɲɛ kɔnɔ fama n'i yɛrɛ faga cogo cogo dɔrɔgu bɛ don a bɛ don o pays tɛ diɲɛ kɔnɔ ko dɔrɔgu tɛ pays min na a bɛ yen mais pour ka bɔ ka fama kise en tout cas ɲininkali gɛlɛn Mayini ni dɔrɔgu nana n'a ma san u tɛ segin n'a ye bon donc u kana baga famaw ma tɛ douaniers tɛ gendarmes tɛ dɔrɔgu yɛrɛ bɛ tilen ka minɛ douane na a bɛ tilen ka minɛ cogoya min na i b'ana ta laisser passer k'a ka don ou bien gendarmes de bɛ fɛn na ka don ou bien nin b'a ka don e b'a fɔ k'e ka gendarmes de nɔ e ka duwawu de nɔ e k'i bolo ɲɛsin jamana dɔw ma ko dɔrɔgu tɛ don i ma en tout cas o yɛrɛ ka jugu ni yan ta ye parce que bolo ɲɛsin n'i ko sécurité tɛ e ka jamana kɔnɔ ou bien ko corruption bɛ frontière la jamana mun k'e sɔnni ma ko corruption bɛ yen nɔ ma ne nana n'i ka minɛ n'a ma san hali b'a commandé ici yɔrɔ min na an ka cɛ i laban i bɛ sɔn ka fɔ mɔgɔw ko non k'a tɛ ka marché anw fɛ yan voilà tiɲɛni yɛrɛ bɛ ye an yɛrɛ de ye dɔrɔn en un mot donc anw yɛrɛ de don an de b'a min dɔrɔn donc an de b'a consommer ka fa don an yɛrɛ la ka tila ka taa an somɔgɔw bɛ boli ka an yɛrɛ somɔgɔw tɔɲɔ i ni diɲɛ tɛ ni lahara tɛ parce que e y'i somɔgɔw tɔɲɔ i bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ tɔɲɔ tugun ka fara kan walayi ka taa i ka finiw changer ou bien joliw changer dɔw yɛrɛ b'u ye sirada la vraiment ça fait pitié quoi bamanan mɔgɔ b'a kɛ fɛnɛ ka fa don a yɛrɛ la han ala ma taa mun yɛrɛ ka fisa mɔgɔ ma dɔɔni fantanni yɛrɛ ma dɔɔni yɛrɛ k'o ye hamu ye u fatɔ hamu yɛrɛ la ayiwa a kɔni ko filɛ nin ye sa dɛ Ibrahima a bɛ kɛ cogo di jɔn bɛ n'i da kan ka jeunesse ye awɔ minnu kɛlen ka association dayɛlɛ fɛnɛ c'est bien a ka fisa très bien